fodoro ne bi fe Mamadou ne ka pare iya ira do aywa kana ma foda a fodoro Mamadou ne bi fe na pare ha ko nga albo pare sa parla ka da ala jeda musmu daga mi yana do ha no kara ne Mamadou no furu sa furu ta tudu mana amonyo liba wonyo labla o no of ko furu naga haramo ne Mamadou ka Allah akbar ati afoni kuma afoni Aisha demisenye ita kodo ti ta fi fani bay no lo mi fi ibni ka barakati ato kuma afoni ha Aisha demisenye o ko mi odo Aisha bila kama sanworo ko so kara sanworo ndo obo Aisha kunla dogon shidila botuma nte kodona kodoma kulu Aisha adisa mi wala fi ko kira ko ta ba fulani kodo kira muso shiti mi oke ha ka fo kira fo ta kunni ya kara yoro ina sigilita Allah wa fulani ko parce que dɔgɔna ko ne ko waje kunu man non demi-sœur de kuma la Aisha e ka ti tafi fani bay ko moru kuti no lo mi go bi takati ato kuma akoro Allah akbar ni ndo ne tekse mene dokli ay me danda o na o min duna ndola duguna ke ka flo ko akolo ngeke ido me jinala e bina tamo rusigi la dala rusigi me cheni sieka galaka ka ako bale ma ya ba ko o ga na kake isora tuntaro ke mais ni no kire kuma buga be mi Aisha te ko ta pale kuma ni ko nda fa ko ni bako de aywa ne rebe nyabi so ha wallahi Mamadou ne kura ni ka furure ne kura ni ndombi ni ne kura ni sabo ye ni ngaburuche ha musu taw se burudi ka Allah akbar amanga da fa ko fo ka bi wuli kire musu ma fo le ko ko pai ha ni ma parle ko jabit ken Allah akbar wa anga sisraga bo mi kanve haramu do ha ama bo ala bi aywa ay kitabu laje do la kire na sraga boro do la aywa jalla da garo do la kire boro dro kire de mutu Fatima ay kire abulla atamana kana ku kire la kana kire fu kire ya ko mun ka laje ako ni jonni ta tabi aya do ga men tu ko ni jonni ha Fatima ko ne do ti baba aywa ako Fatima min ni nga aywa muso to tumi yoro mine tumi ya isere woro la ha Fatima da ko masi aywa ko wallahi ni se mun ngere ifay kreye ko o doro kundi ga jalma kono dola Allah akbar angara mo biya biya muso kuno ngolo bi yoro la ka hebe ga tijigi ha be bo kalama klame tariku be wa tarika be no ka muso kunzigi bi bo kene o kene ka wali cew kai ala ka hine meleke tijigi Allah akbar asma aw sigime ka dalayilu kala shuye aw sigime ka korne kala shuye muso kuno ngolo bi murmuru la aw nyokoroy olu fo bo aw servi jimere la kurane ka fugo tunduni kurane ka ani kiki bani ngamba pordi muna meshi dona kuzigi buome keneka aka formu be buome keneka ala ga yene mi nagati jigi aw be ka femi ngal aw daga to kuma jomi yele nay mochi jomi yele ndugo mi fugo do ay nagati yele nay am naga ma jigi mu yele aw kan dugo ga shi an dugo ga shi na tuwa ba wala dre muso be se ka ta meta to bula wata ro bula ha fle muso bole sawai ay no bana ni bora bi dal makno ha ka bu bako no kana keneka ka boy fasula kana chala ha ka bu kata ka burudula Allah abana me sere ko ande sere minge do bina ka bonga ha afara seliti nya figa selita wa tay mamu tibe abada ni jibe ngani ni jibe bana sere ko ga selita bogola ha ka do bina biga ko do kama otaya akuma dese kama ko o na desera pa abi se ka bo nga na bi bo bato ko shi aywa fle mo to kenema
أي شريعة فرانو لطالة درو أبي جانا ما كنا ناشبه ها أنا كرامو من يا ددي أبى أيوة سو ورجو كلو با وبى ورجو كلاي أكيد فني من قبو فني من جمعة مسود دتو بتيو أنا كراني ران تكفري أو يبغى تاورو منا كلمة حاجة ما بسوق دانوا أي أكيد فني من قبو وكا فنو قبوا أكيد فني من يلي تدوافه mais muso jɔra da la dɔrɔn i ni bɛ a lawura bɛɛ la a lebu bɛɛ la a ka kɛ fani min ngɔlen tɛ a kana kɛ bodi ni o n'a ɲɔna ye a kana kɛ cɛfani ye pantalon ni muso ma ɲa k'a bɛ pantalon don sariya b'a daga sira min kan o sira bɛ yen sira fila n'i ye burumusiba don ala tɛ ko pantalon b'i la a bɛ se ka don o ye dɔ ye tafe sirila ka burusubo wala a bɛ se ka don maa tɔrɔ ko pantalon b'i la dɛ walima i ni cɛ maa wɛrɛ ten a ma ban dɛ ko a kana kɛ jahili muso bɔcogo ye kana bɔ ten ayiwa i ye jahili muso bɔcogo dɔn wa naam tiɲɛ tu ne ne ta ɲan dɔ tɔgɔ dɛ ani ce i ka cɛnin bɛ yan i ka daramani bɛ ala sɛgɛnna surunin ye k'a ni sɔgɔma ye jahili don ba to benga me kare ko be wado ka foni yake ta ka fela akame ko ga darman se duruni anya bo la na o soro na ni klini ga darman na ba mani la muso bi tawla go hire abu na fere ni o ga wa ko ko me ga darman se duruni be wa ko ka biya se duruni ko biya ibn ba fa do tele fe ka ta ka man ti mo bele tare muso yi cɛ dɔgɔya dilaw yi cɛ dɔgɔya kojugu o tuma wa kana kasa jala k'a la n'o ye jahili parfait k'a la jahiliya kama haramu ye o ye silamɛ muso bɔli la lakɔrɔ kɔni ayiwa mais an ka musow bɛ o kɛ ayiwa wa kana fani masiri limado parce que fani masiri limado ye sɛfane kan ayiwa la ta kɛra gosi la a tuma ka jɛnɛ la n'o kɛra b'a bila e ko cɛ ko bari de tɛ ɔni bɔrɔle de f'i ko filɛkun filɛkun minɛ ni kɔrɛ kojugu e sigi bɛ wurini la bi denni bɛ kan ka tɛmɛ ni an ka talonni ye misi b'a la kulusi t'a la maa t'o dɔn kɔlɔsini ko kɛw talonni ko kɛw e ka wuri bɛ taa ɲɛfɛ ayi o bɛ jɔ a bɛ ka n'o alabato cɛ a denw kɔni ala k'an bɛ sababa ma su in na an b'o fɛ yan an ye walada min labɛn an ma se foyi ma fɔlɔ awuzu bilahi mina shaitan rajim an bɛ taga ɲini ala fɛ ka bɔ shaitan tɔɔrɔ ma n'an bɔra yen silamɛya n'o ɲɛ f'i ye sa an ka sɔrɔ ka bitɛ in bila yan ka silamɛya bara ci ye a dabɔra koyi mɔriya ko tɛ dɛ ayi ni silamɛya kojugu jɛgɛmɔ ko tɛ dɛ ayi silamɛya silamɛya an kan dɛ kurunboli ma dɛ ayi silamɛya kojugu ne m'a fɔ n ko sɛnɛ dɛ ayi ne ko n ko silamɛya kojugu kitabu ka sunna kuranɛ min b'i bolo silamɛya a silamɛw an ka diinɛ tɔgɔ ye ko silamɛya kojugu tɔgɔ an ka diinɛ tigi o de ye seyidili kaliki ye a tɔgɔ ye muhamadu silamɛya a bolofara cɛyara hali ti taa fa nɔbile kojugu n bɛ taa fa yiri la ayiwa dama joona silamɛya bolofara bɛɛ bɛ n'a kan ko silamɛya jɔsen ye 5 ye bolofara bɛɛ ko ten ni min ko a bɛ taa sira dɔ la ɲininka ko silamɛya jɔsen joli a b'a fɔ 5 o bɛ fɔ dɛrɛ o kɔrɔ ye an bɛɛ bɛ na o yɔrɔ kan ne b'o yɔrɔ ta fɔlɔ ayiwa an b'o yɔrɔ an bɛɛ bɛ n'a kan ko silamɛya dalilu bɛ ɲini kuranɛ kɔnɔ de ne b'o ta wa an bɛɛ bɛ n'a kan ko ni kuranɛ ko n ko ni mɔgɔ min b'a dɔn la k'o tɛ silamɛya kɔnɔ
الله أكبر silamɛ bɛɛ bɛ n'o kan ها sabu o tigi ye kɔrɔnɛ sɔsɔla de ye كوج kɔrɔnɛ sɔsɔla bɛɛ y'ala sɔsɔla ye والله o tuma أيوة silamɛ jɔsen 5 an b'o ɲɛfɔ أيوة داما pour que silamɛya yɛrɛ de yira ɲɛna ها komi an b'a tɔgɔ fɔ an b'a ye an bɛna lajɛ sisan komi sen yira nka an b'a yɛrɛ ɲini ها a bɛ fɔ o ma ko les 5 piliers de l'islam سغري والله mais silamɛya jɔsen 5 tɛ silamɛya ye dɛ ayi bamanankan de don ne ko n k'a tɛ bamanankan mɛn silamɛya jɔsen 5 o kɔrɔ ye jumɛn ye silamɛya sen ها n tɛ tabali sen 4 ye yan أو tabali yɛrɛ tɛ nin ye yan abile sen tɛ 2 ye wa أو n tɛ abile yɛrɛ jɔlen ye yan كوج sen de ye jɔla ye n'i y'o tigɛ ka bɔ a la abile ye don nka nabara don ها ni sen bɔ tabali la a fɔ ko tabali kolo nka tabali don كوج silamɛya sen de ye 5 ye nka o tɛ silamɛya ye dɛ o y'a sen de ye a sen ها est ce que kuma in faamuna fɔlɔ wa إيه أفهم ندو a pied ها a fɔlɔ أيوة la croyance en un Dieu unique et éternel tout puissant Mohamed est son envoyé sur terre الله أكبر إيه سغري ka shariya kuma wɛrɛ tɛ fɔ ala ma wɛrɛ ci de ye كوج o tuma minnu ko ko kalimatu shahada ye silamɛya donkan ye a dun kɔrɔ ko silamɛya jɔsen de ye kalimatu shahada ye o tuma mɔgɔ yɛrɛ ni sen est ce que fɛn kelen don أي كده moto bɛ yen moto sen bɛ yen moto quartier 2 fitiri ni kumaba n'i y'a kari ka bɔ a ye moto boli fɔ jafɛ ها nka n'i b'a jɔ f'i k'a da dɛnɛn na walima k'a da duguma walima k'a jɔ kogo la كوج walima yiri la ها ni mɔgɔ min ye moto quartier 2 bɔ ka yaala n'a ko 60 i kunkolo cɛnna dɛ e quartier 60 moto n'i y'a dɔn ko moto de ye moto moteur ye n'i y'a dɔn ko adamaden yɛrɛ de bɛ yen mais sen o y'i yɔrɔ dɔ de ye n'o bɔra la hali bi bɛ yen كوج nabaraw tɛ yan أيوة بيدر o b'a maya la أي nka n'i sara i kɛra su de ye كوج o tuma bi ta kɔfɛ kalimatu shahada n'o de ye maa wɛrɛ tɛ fɔ a ma o de ci dɛ ne ka kuma tɛ dɛ aw ni ne n'an bɛɛ ka jɛ ye ani diɲɛ silamɛ bɛɛ ka jɛ ye ni silamɛ jɔsen fɔlɔ kɛra kalimatu shahada ye o tuma o kɔrɔ ye ko kalimatu shahada tɛ silamɛya donkan ye abada ها abile ye sen 2 ye ko abile yɛrɛ de ye sen ye o tuma n'i bɛ sen tigɛ sen tigɛ abile ko mugu dilan فيهم fo kunkolo a b'a ka كوج ka seereya maa wɛrɛ tɛ fɔlɔ ma o de ci de ye o ye silamɛya quartier de ye n'a karila i ka silamɛya tiɲɛn'i bolo a nagasilen b'i bolo ye a nagasilen ها nka a bɛ yen dɛ أبي f'a ka ye de كوج silamɛya jɔsen 2nan an bɛɛ bɛn'a kan أيوة prier Allah 5 fois par jour et la prière ها est le devoir fondamental de tous les musulmans الله أكبر ko ka seli jɔ ala ye ko seli yɛrɛ ye wajibi ye silamɛ bɛɛ kan silamɛya jɔsen don ها jɔsen 2nan don pied 2nan don silamɛya tɔgɔ la seli farida 5 الله أكبر ja seli yɛrɛ tɛ silamɛya ye o y'a pied de ye أيوة o ye pied dɔ de ye n'i y'o bɔ a la i b'a nagasilen ye nka a bɛ yen ها o ko seli ye silamɛya ye a ye kira ka hadisa lajɛ kira ko ni mɔgɔ min y'a namara k'o t'an dɔ ye أيوة an karamɔgɔ ni mɔgɔ min y'a namara ka na misiri la i ye silamɛ dɔ ye wa أي بتاعي kira ka hadisa dɔ bɛ tile ko kala ko kira ko ko ladu mɛ ɲɔgɔn cɛ k'o de ye seli n'a sera ka ban ko a bannen ko maa sara aljina na tiɲɛ don kira y'a fɔ nka tagidirew b'a la fo ka ɲɛfɔ سغري mais dinakaw ne ye président ye aw ye sɔrɔdasiw ye ne ko n ko sɔrɔdasiw layidu min bɛ ne na aw cɛ n k'o de ye sɔrɔdasiya ye n'a b'o kan n b'a ka sara d'a ma kuma in faamu dɛ tant que n'i ye sɔrɔdasi ye n b'i ka wari d'i ma ni kalo sara ala y'a kɛ kɛlɛ wulila sɔrɔdasi bɛɛ y'i labɛn ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la kuma in faamu dɛ
o bekele ka ta kala la ba sedu kanaya da muso kore o mata yoroshi o sorasiya ai mura sabu sorozo ka nyonyi yora maye ha na tini ba kala de ko jugu ma fa ba wele fa eh so ba sina nga alate ha na ba ko seli sella duko ko jugu na figi tini kala te ai so haramutuna na fala boji kolanki jalamugu forokiya arabuka toga murro yito galo dinena islamé dene ala dene ni jugo abana Allahu akbar sangare amin islamé ka bi flama de seli no barala o kambi do bonela ko jugu islamé keni foka ke akide ha be me pied de kawa ko jugu islamé jose kalpie sawana nam ko ga shondo faire le jeûne 29 ou 30 jours clé de soba wala clé mo ko shondo sa ko shengle ha ni so ngalo ko shude islamé kalpie sawana ko e fam mo do mananga de ne ka kuma tane ka bi mo wolo abi no foya ko jugu islamé jose duru ha ka shudo sungalo ka shun clé de soba wala mo wala ko ko do aywa ko islamé kalpie sawana a kalpie no bora la o islamé na kashile nga islamé ajabe abidere o ko e sunte islamé yew otai kalbe nanina ko ga jagadi ha faire les hommes ka jagadi après les zaga nara ha jaga boni wajibi islamé on deka aywa islamé kalbe do e jagadi ni me jaga era islamé abada ha o ko ni jagadi o ko ta ke islamé de nga islamé de kan jagadi ha pour jo ka islamé ka jo Allahu akbar nda bibi ha kalbe laba ko ni se soro ka ta hiji la maka al kabala Allah ka shingle shi ku Allahu akbar ni kalbe duru ha o ko ni jita islamé ni mbedu na kono ni sete moy kalbe te mutuni Allahu tawali sete tawali ai ni tawali se karla o glamin to ko glani kliya ai mo sengre bi tike bi ganna ma bega herala ko jugu afla bi tike bi balo ko gla wallahi ngani ko mo siradu aywa islamé ko mo amonyi o kan ni de ido te duru fole ko ni nduru woni o islamé fiu ha me mo mo so ni nduru kella i kafriyara Allahu akbar ngani nduru kele ko ta ku kishira ha sabu islamé be o abidere able mayewa aha nga se fana yira ani se de modeste la ko yirila ha able be abidere fo islamé de kay nyina ko jugu ala ko kuranana na ne ala nga kira muhammadu chidike here dabo nga ogma amela nyinga aywa ala ogma iye kira chini mbogotigu de ya ai da mbogotigu ko te here ha here bisaka yala efe nga herete ko jugu ogma ala iye kira chini jenu de ya aywa jeni bisaka here nga herete ogma iye kira chini wari chama de ya olu te here ha nolu kunye here ala kuma chino do ko jugu ala ko atira ni here nga manana wari ha wa ma war sore ai amana ni étage wa mo so mais pourquoi akine here je beka here nga amana ni wari amana ni moto amana ni mobile todi okuma mu aywa kuma do kuma da kono angola me ako ale mamudu kira ko gana jogo nyuma ya dafa ka jogo juguya kere ha sangare ko ale mamudu kira kan ni hage aywa bamano ngoya ko joni jalaki te masa ni deche kira ko otiche ko joni jalaki be wulu ni wulu tiche ha wulu ani wulu tiche jawo ini fa aywa sangare ko fa kanga de tawal manga de la kasagati bo de ni setro amabaka de do kalana amabaka de la de mo la de mo tuni mana amabaka hine de la amabaka de do furla Allahu akbar furuj me minga dai aywa
de ki kan ni fasa ka kata na yo do che ka na zoya kire tira ne hage mi metela mi ne ga sola ne ga so tigi hage to de sinema ka teme kana na so buni da ka ko sibinya kire tira ni kire alfitri Allah kire politique gendarmerie mamudu doyen de atira ko moto tigi ne ga so tigi ato ne so tigi ka teme kana moto buni da ka ko sibinya mobil tigi hage to moto tigi ka teme aywa Trendigi hage to de multi ka teme avion tigi hage to anga teme famo hini fandala kire chiku ni Allah akbar adalu kare jure mamudu ni vo adala me ay muira ana ako islamu ay nare akana baga gulo jula kafa bada akana baga ni moto kafa nabi baga fa ya kanige aywa pour que gagner baga la sabu ni tile here dabe beka ko baga dabe do ana kira hina na saga digi satola fa ko he aya faga murula wa ay buru daja sangare kira ko ay faga le fe daja wala sa baga saga magablu Allah akbar muna ana kira hina na baga satola me aw mi ñon tacce mi tirkelina aywa nimbela kauna kire mamadou atuma mamadou nana ni hina ni makarni ya fay metame ngaro ka ani jogoy Allah o bega tura ka to ge yetu goy islamé santani kelenge siditi abada islamé kuma muminu zatu kuma do saroka o mo taramini aywa فاسلامه هاي جنة الله لا رجعوا سل بالله فلفلو ني ترى سل كبر بالله كبر لا سيب في الله نو نرى كبر بار بيننا نو كنا بار بيننا أقول نفر سماري أقول نفايا أيوة أما كي ترى على في أيوة سنتني كلي تدي سنتني كلي نار لبا سنة يردو كنا ننسري أما سنتني كلي أبغى مقول ولا كنا علما وفي منغا جو أما منو ترى خلوا تكيشوا أيوة ما كيشيله بس تلقوا سمية من بقرة شو ما كيشيله أيوة تلقوا كودو تلقوا مسترنا نامية واجبي أكلي كاسرة تلقيه مي أما مغا ويا دني مني جو والله عندنا دكتور ينينغا ألو كوكو ماتيكا دكتور كو فيكا بنغادو دكتور هذا بالله أيوة هذا بير كلام نقطة أي دكتور أنا بوليس ينينغا تنديو ألو كو ماتي تني بيلا فيكا ليدي دوتا أنا نظارو ينينغا ألو كو لو فيكو بار ماتي باركة فوق كندرا كسبة بابي كسبة كبفيرو كبنغاكة أنا مثل ما قلنا إنه مسلم يردو كو أي كو يفعل سلي باب سلي كو سلي كي إسلام الدين ما هي كتاب ولا جاء على صلى الله عليه وسلم على دي فاطمة من قبل الدب بي مسو بي وفرلا تاني ما قبل الجيش بي سيدنا لي ألوف فلات دي قبل الدي بي حسن والحسين كده محمد أولو تاكا أولو دو سلام يلا أبي جوكي سلام دي سودي سلام دي جوي مولا كاسون فاي سلامي يلا أبسي ماكي سلامي وا أي أنغوكي فاي مدوغلاني يولوكا etara furu de la imam muto glangala ke e bi saka ne so go ngene ne so go bi saka kene pourquoi ma ka fay to ko toroy o se ma ke to ko toroy ay ne fay to bo o se ke to bo ya fieu ne fay maragay o se ke maraga ka me ay fika khalani ko jugo do dre fay islamé si kan na de islamé ki do ki ya fa islamé ka ni fine ka do
sigatola sangare me kan daga sai fa man zoro mi sai ha o la de lu tur bi ko so bi ta ano bekle ha sabe ka buma ko boli bi ga minye ni boli ti dange o islamiyya wa islamiyya yere o de islamiyya dunga baye ledu woro ha sangare qur'an ah bele qur'an yafo Bukhari yafo aywa Muslim yafo aywa Abu Dawud yafo aywa Tirmidhi yafo aywa Sunna sai yafo Ahmadu yafo Bukhari lawa ko kira ga sabo ko ni panga woro ni awun gaddo na islamiyya la Allahu akbar dina gaw ni fe ka do islamiyya la no woro ina ka islamiyya kanwe nda do ha o te bashi shino ya do ha ya don dire sangare muso do wula be ku bi na do islamiyya la kabulu muso no na dugu chama mu la kendo ko jugu me wula be mi ko bi na do islamiyya ko mu bi ka fe da ngene ha ni mu ga fe mi ngene asir do ro da ba sabe ko yuke Allahu akbar ki ko ni ko ay kara bo ni ngene ko mun ni waso mi wa kemedi an ga mamma o rabbe o baraji bi sugan kunyi wa kemedi ha khafra masro Allahu akbar ngene aywa me ni ya soro ni o dinga musuma masuma badal mamma abi joshi ka soro kan daga ha ka joshi ki daga yi mana wala fay galut Allahu akbar me ni ma se soro abaraji bi billahi ha nani aywa atuma ni ya miri mi da do tla mela krebulu o rabbe abi wala ko tla me Allah yani ka sikra fi ha ni sere ni bana yi kafiri wa bi daba Allah ni sere ni yake ambela mga yake aban sangare musulmi la ni ala ya kira wali ma min non ya Allah ka kamina hu fa aw wala telefonna alo ha amina le amma hage no kuma fowa fara telefonna ke wasabe ka fara masiya atuma ala ya jibril wali ta fakre ta da musulmi ha telefoni aywa telefoni cikra masasa alo muhammadi ha ya ala nabi muhammadi minodo ala dana ba muso do kan na sisa nun nana baya kele nyimi bulu adunu ha kana foko nun dugo mai kabita ne nu ku ba ke do adunu nu maso ge Allahu akbar sangare ni telefoni tire mo ko nyefe ka fere ma se nu tere mu fo baya bo fodre baya arabu kai akora bomana ngade ko ki yera fere alama ki yera di alama sabu ala idda kan ni bila kon ni kalfai o kuma ka ga ni nda kun ka fere alama to ko baya bayu naka bayu ni ki yera fere ha sangare ko baya mai o ko yera fere alama ko mai odudre ki yera di alama ko mai o ni yera mi ni so tira do mi ebita farafe ko jugu odudre surat mumtahina ayatan fla baya woro damen no worola ha ogo muso de kan baya ka ko kyauta ke me alaka fo muso ma baya worola ko tifla fara alaka ni ma koyewa ko te tifla fara alaka dina ka o kuma ne de ala ya o be munya ne aywa foi ala de poti aka na fla fara alaka ndi shwane ke ala o be munya ala ye foi ala ta clé e clé shwa e kalo shwa e dugulo shwa me ndi shwane ke wala mutoni ndi ala ta o shaga de tai kalo ta ha krechi kundi ni kama shaga muzuta ko jugu ta do ni ha akuma dina ga no ko ati shwane ke o mumi tenne ma ne ta to te aga jote jiko la oti shwana kuma be uni jego oti shwana ko jego bokalo ke nana ta fere akuma no ko ati shwane ke
o here be ti joni moya awte Wewe ulu dira. ndi joni ke aga kabo ti shwa wa Abisha. ni dum so woni gara la ko ti da fiu o ko doka Ha? Sangare. nu ta kabaka o ta tigeka o ta sheka o ta shefaka o ta kamuka o ta kamklika ha o be wala de ka La fa fa. ndi joni ke aga kabo kana lafiya o ye shoke boro kana ya o makela Okera. kabbat ke ku fere Ha? ne ba bakara Sangare. ndi joni ke aga shoke kana tawbulo Aha. Abe tobulu. o mu mi alama Oi. o te hele ya o kaya Koju. o mu jakira tini here che Ulu dira. sangara Sangare. Wallahi. ndi jeneke Aha. o leru sabanai ndi jeneke dinakau no ba ti jeneke ne ko o here ya o ka netia na jemetia Yo. abe nyo muso to ya saga bi saga o dum datui e jara bi dam datui abamu da bi shara tatui la ji bi shara tatui Ha? o be jono ma Ulu. awale Koju. an no mola Oi. o ma na ke awa ke jeni Uyera. awale Koju go do dira. na kera a hete awere tayewa Ulu. na kera here mimina kera tile here awti dola Bidala. Sangare. me na mbere nyonga musoka na murta nyonga maka nyomba we here ya kadu kele kadu chi kadu futno le dugula here dowa Biyo. sangara leduka nalina ndina baraka si ko blo Ha? namara ni jamba Aywa. ando me namara to reclame ya Ayo sai. me ndina namara ke no yo foya mo binya ode maya Odudre. ndi mo foga Aha. enorla e balo na bianga ka nga mali o fafa nge be mo dofo Bedo. ndolu kunga bayala rubmina amba Yo. ala ndore mo kunna balo hela Koju. ndi ma fa na ya fa hera do nga yara de Odudre. ndi ma fa ni shuba yi dingle ni du ni mata ga bayake ni shuba yi dingle ni ta Aha. ina do ko shuba ka afri ko ni Koju. i dingle ni digida ro dingle no du nga ba pi ko kulo filika Aha. ni ta ro shudo Ha? iba do ko ma fa la ka fi Gratola. she kele baba yare kele kedo shi na alika guya ni sira ya tiboya ngani mi boya fuitela Ha? me fuite kana me sadiri ni seke iye ubi to mo menene le tsego ke me me fera mo vo do mi na na jo le ba do ka fo kan lita che Allah akbar. o che un beti di me shina ko fa buke Ha? me ni sona jona abana nta do ala ko bashi tala ya do ala ko hake Allah akbar. Sangare. leru laba Aywa. ko ni kira mi na ko mawara te fola mawru mi chide no muhammadu e bare ni ma mi vo ni labe ni biya ma Ha? muna ala ko kirama ala ko islamu ma ko kenne de zoviro aseke ko bina Ha? ni kira abla ni mamna yoke Allah akbar. muna ala ni vo Aywa. Kuma be. kira tira ni herede Aha. ala ka kila ka foto ni abla ni mamna ake Aha. kuma kira ju mangala de ya Ai. muna ala ni vo akoya munye muso ne ke ko miri jibudo ko de kadale haramu tiki ce kama Ha? ne e fayi ci namara ni javala Aha. namara ni java tiki fakama Ha? ka fugo mva nji ko ajurumbe mvala ayi Ai kuma tala. ala ko ale ala ti kota davenga ma hali muhammadu minga boni fayi no ye bla jurumuna afite Allah akbar. ala ko ti Ha? ifata ita fite bonya kama ita ga amudala ga doni Aha. aba ni tara so ko bla tugu bole do Ha? Oma ka o bi ko iglo bana oma kitan do sala ko bi na gure mais ni ko ni ngala la access wo ya mo ko e ni fada bi jana mo ko ko tashi Allah akbar. mo ala da ko ni kire ya bla baru mo na yake ni kire ya bla du ma ko ka kana so Koju. kire to kire me mi kala ga dibi imma ko ma ni bla du ma kana so Ha? ya wore
olu dere a dafa mamuru ye abubakar umar bila ka bɔ maka kana madina kana bɛɛ di madinakaw ma cɛ bɛɛ ani muso an ta bannen kitabu yɛrɛ bukari ko umar nana musow fara ɲɔgɔn kan so kɔnɔ ka jɔ da la a k'u ma a y'a bolo kɛ tan a ko musow ma a ye seereya ma wɛrɛ tɛ fɔlɔ ma olu ci de ye musow y'o fɔ a kana fila fara la kan u y'o fɔ a kana suɲɛni kɛ u y'o fɔ a kana jɛnɛya kɛ u y'o fɔ a kana denw faga u y'o fɔ a kana namara k'a sen kɔrɔ bolo kan u y'o fɔ ni mahamadu y'a bila ɲuman min na a y'a labɛn a k'a kɛ musow ko an sɔnna umar ko walayi ala ko kira ko walayi n'a y'a dafa ko a y'a ka alijɛ garanti sangare wallahi jinɛkaw n b'a ka alijɛ garanti ni mɔgɔ min y'a wɔɔrɔ ta k'a dafa walahi n'i ma kisi a kana kisi bara Allahu akbar walahi wɔɔrɔ don ayiwa jiko gɛlɛya t'a la yan sisan wa karamɔgɔ m'a fɔ k'an ka wurudi kɛ k'an ka kuranɛ kalan kɛ kuranɛ ko ala ko a ye hinɛ ɲɔgɔn na n bɛ hinɛ ala san ye hinɛ de kojugu o don dɛrɛ muso kɛmɛ ka dilan tigɛ cɛ la o cɛ kɛmɛ k'i muso k'i da fa bɛ na o fɛ yen ayi o na man di balimaw kɛmɛ ka ɲɔgɔn janfa ka t'o dabali don kaburu la fa bɛ na ayi o ti na dabali min bɛ kaburu la t'o bɔ wallahi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam ko kabi do mi an farima dado ko fo bi sanyi fo fo min na kabi kun fo bi ko ji ma cɛya kile amado wa kile jinni bo korole min na ko de bin alifini sangare mais ko buya to an saboti sɔrɔ ji la an yɛrɛ kɛmɛ ka baara na ɲɔgɔn ya ni jiko gɛlɛya kun kɛra kira tun bɛ kɔnɔna kalan dɛ a tun bɛ mun kɛ ayiwa o tun bɛ mun kɛ ayiwa wajibi mana k'u fɛ ka mɔgɔw wele ka na jogo ma ka mɔgɔw ladi ka bɔ walejugu la u bɛ datigɛdala min ni kɛlɛ min ni mankan min na k'olu fɔ k'olu ban mamadu ka ladilikanw kɛ k'o ban n'o banna n'u tun bɛ ala deli kɛ sanjiko la u tun bɛ taa dugu so kɔfɛ ka t'u jɔ kɛnɛjɛba kan tile la bɛɛ bɛ jalamugu b'i kunkolo la ka fugula b'i kunkolo la tile b'i kunkolo tapi a bɛɛ jɔlen kira b'a fɔ o yɔrɔ la a ye nimisa walejugu kɛlɛw na a y'a miiri walejugu kɛlɛ la a ka nimisa a k'a ɲini ala fɛ a ta kɛ bilen a k'ala yafa deli walayi n'o kɛra a k'a jɔ k'a ta si dɔɔni tile la bɛɛ kunkolo bɛ tile la ala k'a dɔn ko nin y'a sɛbɛn ye a ti se so fiye fo sa ka na mais anw bɛ nin donna dɔ la misiri kɔnɔ e muso kelen k'e bɛ ka dilan tigɛ o la ka di tɔ kelen ma e nana ko bisimilayi rahmanirahim sabu na wele la k'i to kɔnɔ na kɔnɔ kala yɛrɛ de bɛ k'an sɛgɛn bi mais kuranɛ ko min na bila e ko non fɔ an k'o kɛ e nana kuranɛ dayɛlɛ ko e b'o kɛ k'i mago ɲɛ o bɛ sɔrɔ e mago ɲɛ wa n ko mɔgɔ danaya fɛn de b'i mago ɲɛ i ye fɛn min barika ka barika dɔ la k'a dɔn barika fɛn ye k'a minɛ barika ye o de ye barika ye mais aw kɛmɛ ka fɛn minɛ da kɛ n da la o bɛ se ka na ayi n'o tɛ musow bɛ s'a na cɛw bɛ s'a na bɛɛ bɛɛ kelen kelen bɛ se ka s'a na n'a y'i diya i ka foro la n'a y'i diya i ka so kɔnɔ n'a y'i diya dugu bɛɛ i kelen muso dɔ k'a fɔ dɔrɔn kabini ne furula don min n ka cɛ ma n cɛ sɔsɔ tile kelen n'o fɔra sa tɛna bilen dɛ ni muso dɔw fɔ yan sisan sa tɛna bilen e ye tɛgɛ da i cɛ ɲɛ ka yɛrɛ janw ka sɔsɔ ne e ko ne ma se ka n cɛ sɔrɔ ko sa ka sangare e cɛ y'a ŋunuma e ye dilanko la k'i nɛgɛ ka bakasi kɛ mais sagakasi ka pamba e mana tilani kɔrɔta jamana la ko ala ko sana ma diga n cɛ sɔsɔ ji bɛ gulo fana biga tigi e yɛrɛ b'a tɔ gɛlɛya a ye hinɛ ɲɔgɔn na ala bɛ s'an na a ye dabali dabila sa bɛ na n'i taara an ka siraw la i bɛ fura ɲaga ni sɛfo cilen kari kun na ni ɲɛ ye yan kari furu la fura ɲaga toli cɛ dɔ ye sanba kelen kɛ ala bato tan fila a bɛ fɛn bɛɛ kɛ ko ɲuman ala ko a salen k'o sima minɛ
suŋolo bakili aw su hiji bakili don o don su nafila jogo bakili a bɛ soli ka kɛra ka siɲɛ 1000 su don o don a bɛ 1000 sara ka ten wa a ye san 1000 k'o la ka sa a salen ala kama ko hiji bakili ko fo mun daga bakili fo mun i ka wakali min bɛ sarakati fo mun fan dɔ kɔnɔ nafila bakili ko fo mun sun bakili a fo ka fo mun a bɛ sa bɛɛ sun fo seliba don san bakili kɛra o la k'o mun mɛ ko taa alijinɛ na mɛlɛkɛ wɛrɛ dɔ b'a la ko ala ko mɛ ko dalu ala ko taa alijinɛ na mɛlɛkɛ ko dalu ala ko cɛ k'a jɔ fɔlɔ ko n ka ɲɛfɔ a ko i ye sun 1000 min kɛ san 1000 min kɛ sun na i y'a kɛ yɛrɛ yirala ye bini sigi gɛrɛ la mun fɛ misali la n'o tɛ suru mori tɛ minɛ dɛ anw bɛ sun na koyi ne bɛ sun ne bɛ sa bɛɛ sun ɲinɛ ye sanɲɔ bɛ siɲɛ kɛ o la ne bɛ sa bɛɛ sun n bɛ sa bɛɛ sun olu b'a fɔ a ko olu min fɔ k'i ka tɛ sara bilen faratiya i ye hiji 1000 min kɛ ko mun mɛ e tun yɛlɛ a tɛ jɔ bolo de la ko e bɛ taa ɲinan kɛ an kɔni an bɛ taa sɔngɔ ta o ɲinɛ san kɛmɛ 8 san bɛ taa o ko cɛ man ka cɛ aw wari jugu dɛ an kɔni inshallah yala taa baraji ne ko kabuga min kɛ taa ye i tun bɛ 1000 min sara ka ci i bɛ dɔ wele dɔrɔn ko cɛ 1000 min dɛ o ko ala ɲarane bisa fa an na tɔgɔ tɛ ne bi in kin bara ala kisa in da fulu ko ne bɛ ŋa dungu sa ali ne bɛ ŋa je dungu ne sa ne ma ko ne ŋa dungu ko bita bɛ ne ma ne da fuyi ko ha o le ha min kɛ ta sa me ayiwa ko ma kala ko mais a ka fɛn bɛɛ de binati fo fɛn kelen ayiwa ko min y'a fɔ ma fɛn kelen kama do do i yalan dɔ i ye ɲagasa dɔ de sira gabakuru dɔ walima sira ɲagasa dɔ i y'o ta ka bɔ sira la kelen ala kelen i m'o lakale ala ka danfɛn siɲɛ o kelen kama min don alijinɛ na mais n'o ale zakara tiɲɛ ye o aw ni ala cɛ muru ko n'i y'a kɔ a to sira la min y'a bɔ sira la o kisira aw min taara to sira la aw bɛ min ayiwa taa aw y'a yɔrɔ min y'a bɔ sira la o taara alijinɛ na min nana bila don ami a kɔnɔ jɛnɛba kɔnɔ ko aw sira fila bɛɛ taa bila yen cɛ t'o la n'a ko fura ko o tiɲɛ taa bɔ ɲamanzungu ka cɛ don sira kan kana sɔn kana sɔn dɛ a kana sɔn abada ka taa furaw to sira kan a tɛ bɛn ayiwa walima ka taa sɛfa ci sira kan yanni k'o ci tunu di dɔn ko yira k'o dun ka taa woro fili cɛkɔrɔba yɛrɛ bɛ woro nege b'u la ko dugawu kɛ ne dugawu kɛ yan a nɛgɛ ni kelen dɔrɔn i maa sɛbɛn o dɔw yɛrɛ bɛ dɔ fara si kan mais e taara o fili sira la cɛkɔrɔba bɛ o fili a tɛ se ka tabili nka a nɛgɛ b'a la bi ka kɔfɛ n'aw ye sira la a b'u cɛ ka bɔ yen ko foyi t'a la ayiwa era maa cɛ foyi ci la foyi o tuma dinakaw silamɛya donkan ye 6 ye baya ayiwa dɔw nana kira yɔrɔ ko Muhamadu n'i tɛ jɛnɛya kɛ i tɛ boliso i tɛ maa fɔ i tɛ nɔnɔ kɛ i tɛ janfa kɛ yala ko jagoya ye mɔgɔ dɔ kɛ ni i seere ka baya kɛ o tɛgɛ kɔnɔ wa a tigi ye kira ɲininka o la yani kira ka jaabi ala ko kira Muhamadu suratul Fatih verset 10 ayat 10 alors que ceux qui te prêtent serment d'allégeance ne font que prêter serment à Allah. La main d'Allah est au-dessus de leur main. Quiconque viole le serment ne font que violer à son propre détriment. Et quiconque remplit l'engagement envers le tout miséricordieux, Dieu lui apportera bientôt une énorme récompense.
ما نفي كلمة عدي c'est Mohamed qui te prête Mimina Kaliki Bro serment Bayala ne faut que prêter au bout de la Kalike serment Bayala à Allah de Bro Kore ko ni faga baye dima ne tere ibi kan ta ala de yi Allah akbar la main de la au-dessus de leur main ala ka deme bolo ko de ya nga me abolo kuna ala bi baye kala deme ka bayala ma ala ka deme bolo ya nga kuna ka fara bolo te ya kuma taala ko ala ka deme bolo ya nga ma bolo kuna me awra bolo te o te ka ke ayo kuma taala la main de la est au-dessus de leur main ni biti jenake wala muso ina farle sona ko go jenake na yere na produit sone yere bi fra kedro ro bedro na ko koko o te jenake ne ya bew abi fu mo ko ala deme mete bo fra jenake o mo tu mete bo fra jenake ayo o ala deme ni wata blale e fagata asiti awo imi imata fole yeme le kemo maye ka yele mo maye e bi fagata imi tere bo fole don na ko marante yira bitube ko jugo ma anda ma bitube awu ko ala ka deme Allah o kore ni ko ndini nge ala bi deme take mais no te na ya kale je fo na iboke billahi ni joyi kale ko la ni ala ma fiki kale ni kale te sa ko ibake torom ngo fo ta nga na de nega kumala fugo kumala iti sa fiyo fi da do dingri ka fugo kumala billahi Allah akbar fo ta zandi me fa bi ti sa fi ka kuma mais fo ta zandi jena ke ala ko mi de mola ko wallahi ni ala ko ya kale na ya kale ala ba de mais ni ala ko akana kale ni kale ti sa ko ay tese what the fugo yow a sangare ko ki kon ni mo mi viol namara ke le serment bayala mami boya namara ko en dinga ni nga wolu dake mami oke ni faut que viol ka son propre détriment o tigo ka nyama de violer Allah bu ka nyama ke ka jen la rabeke et qui kon ni mo mi fara sona accompli ka défolike l'engagement envers le tout mis au Dieu bayala ini ala tela Dieu lui apportera bientôt ala bi nane masoni une énorme récompense aline sarala sarami ngabo ojugo oto suratu maryam aya bi shekinulu ala ko ils ne disposeront d'aucune intersection sauf ceux qui aura pris un engagement vers le tout mis au Dieu lara ko kira mamuru dati diga kuma la bada afrika faka so yebaya ke ni ala tara Allah ka fanga suraldo ni ma bayame ala ko ni ma me ni ma fon se me ala tini me ay me amene ko ka ba ko gwala ide ko jugo woro do ko na yafo ay do dere woro do islamia dunga ko jugo okuma amisra dale baya woro muso ni cew ay na kele ngi langa na ke pour que anga tabla dina na mun da danya do shuna aywa dina ko 2016 voyage ali sama refe au fa ma jade adala ra ko jugo aywa ay na ala cew anga dam ne fo ni cew ga baya bana na muso take ko kitabu a foto mina wallahi aywa ay na baya woro ka doge shere do eti janaga ko le eti shoni ga ko ka fodro ka shere do na kengele bon na nda kura ya alhamdulillah to ko mo dum salfu jara ka bo na bamana ay kan shere lamo ammo me salfu jara kamna baya ko ya ewa ni mbo bi sako ga nti fla fra alaka nti shoni ke nti janaga nti namara ga se ko da ga mulko nti ndende fara ni kira muhammadu la bara ni ma min Allah ballo ba
يا رب يا رب صلى الله عليه وسلم ايوه ارى ادينا أدمنا كذا برزنا كتو ولا أراد دونهم ثم دونهم تبكي أيوة أنا نقول لك جوني أنت فلان فرالك أنت فلان فرالك أنت شو لك أنت جريانك أنت نمرك سيكون ذاك أنت جنفلا نكرة محمد رسول الله بارك من الله بالله يا عبد الله عليه بيورينا تو أنا سنتراولي ايوه انت فلوفر عليك دي فلوفر على انت شوانيك دي شوينيك انت جنياك دي جناك دي نمرك سيكون ذاك ملوك دي نمرك زيكون ذاك بلوغ انت جنفلا جنتي فقط نكرة محمد الله بارك من الله بيرد باك نكرة محمد بارك من الله يا ربي الله كانوا دم الله كانوا دم ايوه لا بيا ماما توفى المسلم يا بيا كايو رزق ما فهم فبيا ما فهم بابيا ما فهم دام بيا فت ماما ستوفى بيا أملاك بيا ورا إنتي منك كفرو كلينو الحمد لله بدو كونا نزور جتكللا كوكاتاكي أملاك دو والا تلاقوا يدو بيا أنا لا سنا وشين ثم جونا وكان ضري أنا سواك جونا نتى أنا فين كتافلا أو نانو فينا أو نكفيده أنا كذا سوا أيوة إسلامي كوني نينوده نيجوكو تفوتي نرى كوني فون فلا بي أو كمان ما سجاشيك تلما واتي دغرا كودو سجاي كلي دو واتاكا دو أنا أري سباتنا عندي ليا أري سباتنا أنا كنغو أري كلي كابولا وفلا سباتنا نفلني يالي بي نرى مكوني نما سجا نامي بتاعي بلا ناجرا علي ledudu ni ala sona na balo le bia aywa balo ngo ta to dun ko de ay na balo le bia mo ko ni dina che aywa ma ke ko ni ni de oy pa de ti ma ni tan wa kana fuke ni ni ka de mara ko dina mo mo re to kan no ni dina be do inye bana nzigi ndeni ngilisi bayi nata fudo nini mboga bila dore bimele yefu Allah akbar amare ni zoro nyatila la yite dinange ni duguledo wa mete fabbe wargo talla ni ci talla mbaji talla parce que talla Allah amina ke ala kama anda ro kama wala bazara ayita ke ala fola kake ko jugu nga keli ala isa matawo ni wo fo tsuko ke kama le mizigi ma nyefe shuina wala dala dina au faya kene mu marala aywa kama le ni toye ali sangare kabo ba ma ko yirmo jo kado bula sambi so ngani keli kabine ci sandal woro bi wajulina ko jugu ka sanfla ga mi wajul la mabalkuya ko ana fa amma fa fula amone on disiga ga mi dudugula ka bogare ami ya fani nanga muso kan na to ko jugu ayo anga tani ko ko ala ide alime nan ibado ibi ala noye ala mogodela ko jugu sama zigile be tan no bleble ala kota tu ka demi afla ban biti wala moki me modola mo go be nyingale ke ko yala dema mi bolo tugo didi aywa
نرى بما دماء بلو أن نتعب بلو تقول أنا ما دمي من في ملو كلوب يدوري اسمه إنجليزي نفسي وياباني موسى سبا الله أها أنا ما كم بقى أدو إيه موسى سبا donc dépenser kabu nga akechu ere ala de ba ke matake ngare anda moyala ko bo ko be mi moya arajo soni fo anda moyala de ummu wajilila ko jugu wallahi andi na ci fere andi usula fere amma dima ala kama nina kadi ko jugu on ma mu wallahi ni ba fa be dima kan godo fa mais ni ya anda to genza ka kurga do ande ma mine ni mo kera bana ko butigi tamulo furu tamulo ay mais ala kama ala di mo be ya ko sabe shine aba gele ya chawni muso aba gele ya chama kata bayake pour que anga to lakali lakali yoro lakoni ko jugu ata kalama jamana min yebana sisan zigiro ne anu klubana direct la kuma awnya wana to mun jamana bisaba ani saba men kalama internet fi direct abade mi mona ken neti ka o ka do dron ali sangare dina aywa ni ya do dron ko ali sangare dina aba bukhari la ni wajudi google ka youtube ka be allah na fara ko wajudi kara ko mama bayake aka dugu to la no wajide ala ka me sawa dugu ala ka jide jamana ka basiki la me chemi ala ka deme ala ka ngade mo gai ambado ngo jiko amon me kene ka saw ni muso glatu ne dal glatu kari wuro ne tike ni muso glatu ke chala hal wuro ne bitike o mi andai mi andai bitike jamu min andai allah muso do ani che kasenyo mai diangula o che mo la glala ayo fa chaka ke menani sara na bongo projet mo ngani ni de wa ne o che ben do ngala ayo ma bi ko wala sara do de kala ko war ma dafa kama so bani biwlo lani tadi tan duniya je kama fulani kama so ba ani bi ko ngan doni muso ko tala ko fa wadda fa ni ya ta sigiri wala bara wati a falfa ko je ne ko fita Allah ko war ma dafa do ni ya yalla ko bi ko war ba ko o muso fa fa saburo ka sa ashu bale misilla ko na salaka tara an da malla ya shi duguti fi ay o gaw ashu da ko na salaka shuga sadon nana kana mo gen ko te salaka sa ka muti ka panku kala ka muti o kale muru wo fedo fembe ka saja wala sunu o ya joga seni utara kabula sala sabi ko be pe sama boy o kale nana chayi ni ko che ko nugo e muso tume mungila che ko wallahi ko muso ka banya furdo mi fobi dungu ni na de sinyo ma meto nan sa ni sama ye kabur la mu yola samu kabur la min da sare o jugu o ye dadi wa sala ka man da lan vere sawan jama musu kabur de allah akbar musu ko ka kono ba mi fuita kono bar la ne adun edun mai shu ka kono ba fudu ndala aya kuru ka dati musu sabi kabur la hande mu mai sawal allah akbar kallara galo da yarla ka bela Allah ta fuila sabi kabula o kolu to ka dula sabina ay esa mi no zo de dabali ko tace ko nyenyi sabe sabina ka dula ko to ayo tino na wala san ne ayu tawani mo sabina abina
ne bɔra e ka se ka direct bɔ kaburu dɔ la dɛ i sɛbɛn min n'o to hali ni n da fasi misira